Makoro ni nyanguma. Ni nyanguma. Ibe I toko fanye ni jamu. Ni ambe yoro mina ya. Ndugu mina ya. Ndugu inchuko ya nyefanya na doni. Ala sana anga sedu kutikisigima. Utabasi ayro ni nyanguma. Ne toko ko chakura kulubali. Kabo Bogodjana ya. Aywa anana dugu tigisigi ko de la. Ambe o keneka. Ala sawo au sawo. Chakura kulubali dugu tigisigi anga jamana ngono ko de ninte. Sabu dugu tigiya de fanga nyamgo folo e anga jamana ngono. O aga dugu la ya. Dugu tigisigi lada jmen bala. Bismillah. Yan dugu tigisigi ka tanongon sola kanaya asigi chogo be kelenye ala sawa sago mais ni dugu tigi bina sigi abe fo badew ye ka fo danaw ye abe fo dugu sodew ye na don sera jama binna ni jama nana aywa ade bi nyugon lati folo no e magango ye aba jija magango la yan dugu tigi sigi lada ni dugu tigi ya serimo fabolo dedo dendi sigi dugu kuna anveya nongon fara yanga kabina ambe maka usiro fo sisa fa do rebi sigi o ala ya dori domo se ndenye dugu tigiya asira jarakemo aka koro de to be me akume fo banginda antara jenyi ni banginda ka ofe dugu lada seramo o funa ko to andala annana ane bo keneka bi ala sago au sago jarake mi mina sigi bi mone buna faye ka sigi golo sanfé bon mi mina fo jarake o nyugon fora a fawye o fora a mokawye ni bina sigi dugu kuna an ve nongonya kini molo o yi yere muso ye numa molo numuso do bi sigi kerefe ka sababu ke dugu sigi cogo ye ka ban be makew u bora segu kana o cogo kele diro on te siga nyugon janfa I numa molo o numuso e kini molo o yere muso e bon ni bina sigi fono kangere bi deye I kana dugu labla famo ye kana dugu labla jino ye dugu annafulo amanivi sanve na dugu fela be itaye iki janduro kilina todun ibo dabla ka kilina kuma dabla ni mwana na kuma fiye kana kilinya ba to flana kana tafo ika soro ka blanzila ka joni jelaki boaro kana sira nyenye ko fe mafe ide dugutigi I korote bli fate ide bi chenfo ni nyanje dugutigi blo e ko banyoro de ko keleke yorote on ve la dame me dugutigi sira ode yo ode ala sawa sawa aga dugu ni dugu minu chebo o dobe ofe no la dugutigi sigi nawa danje bo dugu onara ni kanjume bo danje bo dugu beya ani chenege bugu damo korofe chenege bugu dugutigi ka chide unana be obe koro solo koro moninja obe kenyaka direkiro senebugu kena gwanda mugu lobe tlebife sikoro obe tlebife mesa folona ngalamado ulube ani boya vache nongo me bafe solo koro ni bi taite korono ite tlebiro abe ka chide nana unana nu bulala fonye kwanga je ka dugutigi nzigi ane je koye hera fara hera tanaka ala sago sago Bogodjana ya nino mako minnu be yan fulaw b'a la wa marakaw b'a la wa sarakaw b'a la wa ou bien a bɛɛ bamananw ye bisimila anw fɛ Bogodjana ya si naani bɛ yan Tarawelew bɛ yan Jaraw ye dugutigilakaw ye anw numu ni olu ye maa kelenw ye an tɛ ɲɔgɔn dɔ bɔ fulaw bɛ yan o ye a naaninan ye bon Tarawelew ni Jaraw mi ko dɔ tuma min furukun dancɛ nka sisan furu donna an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ hinɛ ye dɔ bi ɲɛbɔ dɔ fɛ yanni ka taa ɲini yɔrɔ ja an y'a o don an ni ɲɔgɔn cɛ san nɔmɔdɔ yen nɔ o kɔni o kunbɛ yan sisan furu donna an ni ɲɔgɔn cɛ nka fulaw ni an tɛ furu don an ni ɲɔgɔn cɛ anw numuw fana bɛɛ ten ala sago i sago. laadalafɛn jumɛn minnu bɛ yan e bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la wa. tɛ baasi laadalafɛnw bɛ yan
nka barika bɛ ka jɔya i ma misiri ye arabu ye misiri jɔya seliba ka ca min bɛ kɔfɛ kɔrɔ sa n'o tɛ kɔmɔgɔw bɛ yan a ma ba pewu dɛ nka laada bɛ kɛ samiyɛdonda fɛ ndomogo bɛ kɛ ndomodenw mina ndomogo ni jango olu ye don ni dugujɛ ye n'olu bɛɛ banna maraba yaasa o ye ndomogo ntɛnɛ ye n'o kɛra jibɔngo ni laada bɛɛ bɛ datugu an ma ɲɛsin sɛnɛ ma sa fo ka taa fo bɔ fo ala ka ko kɛlen sa o ye balankɔrɔ ni saya ɲɔgɔn ko i tɛ dununkan mɛn bilen i tɛ foyi mɛn bilen fo jumasu cɛmisɛnw ma ɲɛjɛ u bɛ se ka balani fɔ wali kɔtɛba n'o bɔra la kɔni sa an ma ɲɛsin daba ma ala sago i sago. Sisan nɔ an bɛ jamana min kɔnɔ laadala kow bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ ladilikan jumɛn bɛ aw bolo k'a lase tɔw ma laadala ko ninnu barika min b'a la a bɛ se ka nafa min ɲa a bɛ se ka don ani ko minnu cɛ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la wa. Ayiwa bisimila o laadala ko minnu filɛ o ye an bɛ k'u bila an kɔfɛ nka a bɛ ka min n'an yɛrɛ kan de b'o de dɔn ne yɛrɛ yan silamɛ dɔ maa kɔrɔ ye misiri in na yan maa tɛ yen bilen min b'a fɔ ala fɛ min ka kɔrɔ ne ye i ye se ye ni kalancɛ kɔni nka laadala ko ninnu u ko m'an kisi ko minnu ma an kɛlen k'u fisifisa yan kelen tɛ yɛrɛ bɛɛ ɲɛ bɛ jamana la balaw bɛ kɔrɔ fɛ i b'a mɛn k'u panna ta tile fɛ yala kow tɛ ka k'u kɛcogo rɔ maa si kelen tɛ k'a ɲɛɲini bilen n'o tɛ u kun bɛ yan dɛ u kun bɛ yan kuma ye Bogodjana kun bɛ cogo min an b'o dɔn mɛ a kɛlen kerecɛnw cɛyara alimahamadu cɛyara n bɛ yɛrɛ sagorow cɛyara diinɛ 4 ɲɔgɔn de bɛ yan sisan n'o donna dugu o dugu rɔ kanfɔ tɛ yen fɔ ni ala y'a bɔ da ɲuman fɛ parce que cɛsiri mɛn ko an ka taa kɔmɔgɔw la dɔ b'a fɔ ko kɔmɔgɔw kuma tɛmɛna sa awɔ e bɛ t'i ka seli la ala kira dun ye kuranɛ jigin ka kan minnu fɔrɔ a tɔbɔtɔba de man ca n'o tɛ n'an y'u tɔbɔtɔ a ma kisi yɔrɔw bɛ yen a ma ɲangata yɔrɔw bɛ yen nka i ta da ye seli sɔrɔ a ye e tɛ se k'o tɔw dɔn f'i de fana k'o ɲɛɲini n'i y'i ba i bolo ta o rɔ k'i kɛ o rɔ a tila bɛɛ b'i da ala sago i sago. Ladilikan jumɛn laban jumɛn b'i bolo k'a lase an balima tɔw ma minnu bɛ nin laadala ko kɛ halisa ani minnu bɛ ka salaya a ko la halisa. A ladili ye fɛn min ye n'i bɔra min na ka ban i bɔ o rɔ kana tigiw lagosi ka taa kira tile la ka se bi ma bɛɛ ma sɔn tubili ma nka mɔgɔya bɛ ka kɛ a kan ne kɔni y'i sen bɔ a rɔ a tigiw cuye bɛ nin mɛ lagosili ne bɛ na n'a mankan ye ne kɔni b'o fɔ selibaw ye ani kerecɛnw ne ma ɲa k'e ko kɔmɔko tɛ fɛn ye ndomogo tɛ fɛn ye i ɲɛsin i ka kerecɛnya ma i ka kɔmɔgokɛlaw cuye don dɔ hakili dɔ bɛ na dɔ fana na o b'i sen bɔ a rɔ o dɔrɔn de ye misiri jɔ yan an ma mɔgɔ ka kuma lamɛn an ma mɔgɔ ka foyi mɛn ala y'i tɔɔrɔ arabuw nana misiri jɔ an ye yan n'an bɛ ka fɔlɔ kɛ kɛlɛ ni lagosi ye yan maa an bɛɛ cɛrinna o dun man ɲi ne kɔni bɛ min fɔ kɔfɛ mɔgɔw ye an ka ɲɔgɔn faamu nin bɛɛ bɛ ban don dɔ ala sago i sago. An b'i fo ala ka baara ɲa. Amin amin ala k'aw bolo mɛn baara la aw ɲuman nana cogo min ala k'aw ɲuman segin ala ka dugu in ala k'a yiri jarakɛ bolo ala k'a kɛ dugutigi kunnani ye den cɛman ni musoman ala k'a na dugu in kɔnɔ nafolo ɲinina minnu bɛ kɔfɛ u bolo falen ka don an kan ala ni kira barika kuranɛ lahɔrɔma barika salila muhamadu. Ne tɔgɔ ko Dokala Jara ne ye fonctionnaire ye nka mɛ retraite la n kɔrɔkɛ kɔni bɛ sigi dugu kunna o de sababu la an nana ka jama fara ɲɔgɔn kan kabini waati jan an bɛ ka jama a bɛ se ka labɛn cogoya min na ni mankan tɛ bɔ a rɔ an nana k'o labɛn nka ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne sigilen bɛ Nara sisan n kɔni ye fonctionnaire ye nka komi faso ko don n nana. E nana ni kan jumɛn ye ka se kɔrɔkɛ ma? Ne kɔni nana ni ladilikan ye ladili ye fɛn façon dɔ o ye a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn mina ni i sigira dugu kunna n ka kɔrɔ k'o tɛrɔ n ka dɔgɔ k'o tɛrɔ i bɛ maaw de hakilina ɲini bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ kɔni ye dugutigi ye nka a bɛ maaw hakilina ɲini an bɛ ɲɔgɔn ladi o ladili kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya bɛ k'o rɔ dugu ɲɛfɛta bɛ sɔrɔ la lafiya bɛ sɔrɔ la ko minnu bɛ yen n'olu tɛ ko kɛtaw ye olu bɛ se ka lafɛgɛn ka sɔrɔ se ma k'u ma
Bogodjana yɛrɛ bɔra cogo di kana sigi. Bon Bogodjana nongo cikɛ buguda don an bɛ jaraw ye nka cikɛ buguda don anw ka maakɔrɔw de bɔra nɔngɔ u nana u sigiya cikɛ de kama. Bon yan nɔ baara fila bɛɛ jati de bɛ yan min ye sɛnɛ o ye fanba ye ka nakɔ baara da o kan an tuma dɔ ma an bɛ baara kɛ o baara fila de kan. Nka ni diɲɛ kow cayara ko wɛrɛw bɛ don a sen kɔrɔ yan nɔ kɔni ye sɛnɛkɛ bugu de don. I n'a fɔ denmisɛnninw ka tɔgɔnfɛ tagali ni u taara tɔgɔnfɛ ni Ala ya laada min d'u ma lafiya min d'u ma u bɛ na n'u ye i n'a fɔ dɔw bɛ na ni jago miirinaw ye i n'a fɔ dɔw bɛ na ni baara wɛrɛw taabolow ye o de ye fɛn nka an kɔni yɛrɛ baamanen bɛ min kan o ye sɛnɛ ani nakɔ baara ye. Bɛn b'aw fɛ yan wa? Bɛɛ bɛ yan i n'a fɔ nin tɛmɛna a y'a fɔ cogo min na an bɛ se k'a fɔ yan jaraw bɛ yan n'olu ye dugutigilakaw ye tarawelew bɛ yan filaw bɛ yan numuw bɛ yan nka jaraw ni numu ninnu olu bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔna na. Mais aw ka dugutigiw cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ ko a bɛ taa Fabonda hakilina jumɛn nana n'o ye? O ye dugu n'a sigikan ye b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ n'a sigikan don ani a laada don an kɔni y'a sɔrɔ a b'o cogoya la o kuma kelen de bɛ fɔ an ye denwolo ko t'a rɔ fabolow dɔrɔn de bɛ sigi dugu kɔnɔ. Fabolo ye mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a dugu sigi ni hali ni u y'a denw sɔrɔ u bɛ den minnu sɔrɔ k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ bɛ yen i b'a ye kɔrɔkɛ denw bɛ se ka kɔrɔya hali dɔgɔnin dɔw ye nka anw fɛ yan hali i ma kɔrɔya ni kɔrɔkɛ denw bɛ yen kɔrɔkɛw bɛ yen ou bien kɔrɔkɛ ninnu dɔgɔninw bɛ yen i dennama i tɛ dugu sɔrɔ k'olu to yen an kɔni an ye kodɔn ka sɔrɔ o de laadaw bɛ yan. Fa min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye waati min o de bɛ sigi. An ka dɔnniba tɛ o kan n'an ko an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ka jɛ donc an kana kuma fɔ i tɛ se ka min piripiri latigɛ. Wa ne bɛ se ka dɔɔni fɔ la dugutigi min tɛmɛna n kodɔnnen anw ye école kɛ en 61 o y'a sɔrɔ janjo ta tɛmɛna o ma kɛ ɲɛ na bufunɛkɔrɔ min dar'o kan n y'a o ye ka na famisa ye o y'a dugutigiya kɛ ka na Tuloko Jara ye o kɔfɛ o y'a dugutigiya kɛ Mariba y'a kɛ Baja Ɲara y'a kɛ Jangɛnɛ y'a kɛ Domose Jara y'a kɛ o fatura samiya 22 kalo waati in na Jarakɛ de bɛna sigi o nɔ la dugutigi min tɛmɛna yan n ye min dɔn o ye o ma hakɛ in ye Ala sago i sago. Bufunɛ Janjo Tuloko Famisa Mariba Baja Ɲara Jangɛnɛ Domose Jarakɛ y'a 9nan ye n y'a min dɔn y'o ye Jarakɛ de bɛna sigi o ye yan 9nan ye Ala sago i sago ne ye min dɔn. Bon mɔgɔkɔrɔw l'a fɔ ye anw ma kalan bɛrɛ kɛ Bogodjana yɛrɛ fara ka bɔ nɔgɔ na ka se nin mɛrɔ mɔkɛ y'a min fɔ ɲɛna a tiɲɛ fara nkalon kan a kɛra 1845 waati sabula nɔgɔnkɛlɛ kɛra 1885 u y'a faamu o den minnu sɔrɔ la o y'a dugutigiya kɛ yan n'o ye Tuloko Jara ye a y'a dugutigiya kɛ yan olu ye kɔjalankɛlɛ s'a denw ye n kɔni bɛ min dɔn maakɔrɔw ka baro la o y'o ye kabi mɔra école la minnu bɛ fɔ ɲɛna min du sɛbɛn u maralen bɛ yen nka ni min tora hakili la n b'o de fɔ dugutigi ko min kɔni kɛra malonen ɲɛna yan ko n yɛrɛ yera min fɛ ten o ye famisa ye bufunɛkɔrɔ ta y'a sɔrɔ n bɛ diɲɛ dɔ de nka n tɛ se ka taa Jamaru Ala sago i sago. Jarakɛ dɔgɔkɛ e bɛ kuma kuncɛ kuma fɔ. An bɛ aw fo aw minnu bɔra ka na an fɛ yan
an b'aw fo an nana an sɔrɔ kɛnɛya la cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ aw kɛnɛma ka se a bɔyɔrɔw la ka sijan d'a ma baara la ka faso kɛnɛyali d'a ma ka ni kɛnɛyali d'a ma a bɛ fɛn o fɛn kɛ Ala k'o sabati aw bolo o ye ne ka kuma laban ye.
Basitila, sangara na mia kone mode kwa basitila. Tuwa damlo ndada njini mode kwa basitila. Muna soma katabani soma ndo mimi soma vla mode kwa basitila de. Koloba bra mjini kumvale kwa basitila. Wallahi. Sangaranga, ko sangara na mia kone mode ko kona ko kala ka kala na kona mso da kala ko kala fona ko kwanza kwa basitila de. Mamange. Ko bi ka doi wallahi bi ka kuna tiga doi wallahi bi ka sabati doi wallahi bi ka so doi wallahi bi ka halala doi doi ko ma nge ko bi ka aya foi ni mama ngatula oron ja ko pasi tila ko damla na dadan ti ko ko pasi tila you know sama kata ban sama ndo sama ko pasi ko je atu ma jam je atu ma ya sai ma me ara ma je ja
ما كنتوا ناسكين Asabali Johnny! Asabali Johnny! Asabali Johnny! Asabali! ni asira ka anda fata ko ni sira ka anda fata ko janye de ko bi janye ko mi mana fa ka ko mi me fo jara ko mi ma ye fa fo da fa ay haga to koy ay mandame ala ye kuna jabi dugu dirai mo baja namu akuika dugu mina namu I fo ni mo ko ya mina chugo mi namu ika dugu mina te namu kana labla famo ye namu kana labla subo ye namu kana labla danye namu iya dugu mina manungo namu ma minga ikana oke namu jarage jonguna ni be adana oja e koro chama kume sanu do kono be tara o ye ala ka ke I tere tere ala de yani latige ye namu ko dugu de kacha dugu tigi manja chemise kacha chemise gundigi manja ala ka ke do jarage namu ka dugu nda ka dimo bi namu iki jando dugu na kono fe namu ndomo yi taye namu komo yi taye namu alislame minu meya jango ni marama yaso ni bin wati sera mu laje ka fo ni sera anga uke ka bola dugu febe kelefare mo bi ala ka barka do are bulo ala ka ike dugu tigiye ala ka dugu je bulo ka dugu de cheya do mo se le jara to mo jara ke ala ki tay nya oye Bogodjana is le wo bi tolin so moto bolita Kolokani ala angu min ga so saka ta Kolokani o bi do be ka so oye barka de ka do duguro kwa mi fo jarake ye o de ye oye ala sago jaba sago Sagara mami akone wuli ko demana ko de wuli Kibaru filɛbagaw ni Kibaru kalanbagaw nin kun y'an ye Bogodjana dugutigi sigi jarakɛ n'ale bɛna kɛ dugutigi kura ye Bogodjana yan nɔ an filɛ o kɛnɛ de kan ni an ye mikoro tɛnku maakɔrɔw la u sera ka min sɔrɔ ka d'an ma o de kun y'aw kulo garijɛgɛ o de kun y'aw ɲɛ garijɛgɛ o kuma an bɛ kuma bila yan
ka foli di aw ma ala k'an bɛn waati wɛrɛ